ka taa cogo min a bɛ ka taa ten waati bɛ ka taa nka anw fana b'a nɔfɛ ni ala ka jɛ ye o kumana sɔɔni bɛɛ an bɛna don babuw kɔnɔ nka yanni an ka don babuw kɔnɔ min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ foli tɔmini lase kanuba bɛɛ ma a juru la k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn an bɛna kuma minnu kan bi dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn sɔrɔ busumba dɔ bɛ yen n'o bɛ wele ko opérateur économique a belebele k'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛ ka hectare 200 bɔ ɲɔgɔn anw ka forêt ba min bɛ yen a bɛ fɛ k'o ɲami kuma kɛ n bɛ o ka ɲɛfɔli bɛna kɛ o la Gabriel Touré waati bɛɛ grève ni dɔ ka baamasa dɔ ka naati ja clinique privé o awɔ k'a dɔn olu kɔni bɛ k'u tɛgɛ sɛbɛkɔrɔ nɔ wa ni ala sɔnna an bɛ n'o fana wala limanaw ka faamuyali sɔrɔ la min ye awɔ i k'a dɔn Mohamed Ali Bacili ale kuma bɛɛ min bɛ tali kɛ anw ka awɔ i k'a dɔn constitution ba n'o ye awɔ i k'a dɔn anw ka jamana yɛrɛ sɛmɛ bɛ diliba min na o sɛbɛnfura a tan bɛ o kan a ko ni awɔ i k'a dɔn yɛlɛma donna a ko la Hashimi k'a yɛrɛ ye constitution i k'a dɔn k'a y'o sɔsɔ a ye sariya a y'o sɔsɔ an bɛna o fana walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ la ale b'o la waati min constitution yɛrɛ a baarakɛlaw tilal'u ka baara la pewu nɔgɔw ye sɛbɛnden u y'a di awɔ i k'a dɔn Hashimi ma Hashimi yɛrɛ nisɔndiyara an bɛna o fana walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ a la nɔgɔ ni basani kuma tigɛ a tɛ dingɛ da ye Emmanuel Macron nɔgɔ i k'a dɔn k'a fana kumana a ko min ye awɔ i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ Faransi tun bi awɔ i k'a dɔn ladonkojuguya ni taabolo min ta ka farafinna sɛgɛrɛ ko waati tɛmɛna ko bisa k'u bɛna awɔ i k'a dɔn jɛɲɔgɔnya kura o bɛn'o de dabɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ yen bonya ani karama bɛ sɔrɔ min kɔnɔ Emmanuel Macron y'o min fɔ an bɛn'o walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ la nɔgɔw bɔlen kɔ yen maison du Haji sobaden min filɛ nin ye Amdalayi i k'a dɔn k'a fɔ min ye mankan min bɛ yen n'o bɛ Iji nafoloko la olu fana ye ɲɛfɔli kɛ an bɛna ka n'o fana walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ la nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn découpage n'o bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn cercle ni région minnu n'olu bɔra waati laban ninnu kɔnɔna na a kuma caya bɛɛ Mali fan tan ni naani bɛɛ fɛ o de kama anw yɛrɛ ka dugu n'o bɛ Ansongo kofɔ nɔgɔ i k'a dɔn an ka maaw bɔra wulikajɔ kɛra ka mobiliw yɛrɛ bloqué min bɛ se k'a to an bɛ lamɛn cogo min na an ka nisɔngoya o bɛ lakodɔn cogo min sɔrɔsi fila bɔɲɔgɔn olu fana bɔnɛna u ni na a kɛra awɔ i k'a dɔn Sarakala Marikala awɔ i k'a dɔn o kɛrɛfɛ a kɛra kunun fana ni ala sɔnna ma an bɛ n'o fana walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ la nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn anw ka ŋara belebele dɔ bɛ yen Seko ani Dɔnko tigilama a bɛ bɔ Wasolo Wasolo awɔ i k'a dɔn k'o sara kɔrɔta a bɛ ka ɲɛnajɛba dɔ organiser n'an ko a ma ko festival international bi Wasolo n'a bɛ wele ko Fiwa an bɛna n da don fana na k'o walawala min ye Seko ni Dɔnko tigilama ye a bɛ Umu Sangare kofɔ ni ala ka jɛ ye labɛnw ka sabati sɔɔni an bɛna Umu Sangare an bɛna ale ka awɔ i k'a dɔn Fiwa an bɛna fana walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ a la o bɛ kɛ o tɛ siga t'a la o kumana ni labɛnw sabatilen don sa min ye a bakurubaw olu de ye nin ye Umu Sangare n yɛrɛ famana a ma dɛ Umu Sang esigi a ka dɔnkili ɲama Umu Sangare ka dɔnkili yɛrɛ ka dɔnkili ninnu ka di dɛ a ka dɔnkili foyi ma diya ne ye ka Jarabi nɛnɛ de bɔ n b'a dɔn i b'o fɔ n kelen t'o ye dɛ ne ma Jarabi ko f'i ye ne tun bɛna a ka dɔnkili min da o bɛ yen o ni Jarabi nɛnɛ tɛ ne ko o de diyara ne ye e ni jɔn don n kelen tɛ dɛ e ni jɔn don e ka dɔ fɔ kɛ a kɔni mana kɛ cogo cogo n kelen tɛ dɛ maa caman tun b'a lamɛn dugukula fɛ dɛ nka maa caman a ka layidu tigiw de ka di ne ye o ka di ne ye i da magara juru la walahi i da magara n ko a tɛ dɔnkili da mun man di ne bɛ nin fɔ layidu tigiw ye ala layidu tigiw layidu juru kan bɔra la layidu ka gɛlɛn ko n'ale kun b'a dɔn ko diɲɛ bɛ laban nin cogo in na k'ale kun bɛ kɛ siradala kɔlɔn ye kosɛbɛ walahi ko n'ale kun y'a dɔn ko diɲɛ bɛ laban nin cogo in na n dɔgɔ k'ale kun bɛ kɛ dununkɔrɔnin a banna ka sɔrɔ i ka diɲɛ lawuli ten gansan kosɛbɛ belebele in ye dɔnkiliw da dɛ Umu ka fo k'a Sangare Umu ka fo Umu ninnu yalala ni ala sɔnna sɔɔni an bɛna an da don la ka walawala ni limanaw ka yamaruya ye o kuma waati ale bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni anw fana b'a nɔfɛ o kuma nin y'a bakurubaw ye ni ala sɔnna an bɛna an da don minnu na ka walawala o kuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ k'i sɔgɔlen to Nura FM na bɛɛ k'i bisimila ni ala sɔnna a ma a tɛna kɛ basi ye ko a na bɛ dɛsɛ Nura FM a sanfɛ bi o tɛ ɲɛma yanni an ka taa mun ye Gawusu Keyita fan fɛ a foli an b'a lase an sigiɲɔgɔn ma Kajatu Sanogo ani ka taa fara furucɛ ka Daniya Tarawele ani madame Kɔnɛ Worikiya Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kumaso kɔnɔ an tɛ taa Gawusu fan fɛ Gawusu fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ Wulibali don Mamɛdi Ture siga t'a la
Ndogo Mohamed Touré ni nyale ko fo ben Nouvelle Horizon ba le ko fo Nouvelle Horizon a fasiri ke ba jonjon o ye Mohamed Touré Mohamed Kumambe ako professeur ba mimbe an fe na bi wole ko professeur Fuseni Samake wati minna u be ka projet di projet mimbe talike an ga constitution ba no be awai kado an ga jamana yere semene be seben fura mina na bu ko fo o labene ko bantai wati minna u be ka di awai kado jamana nyamama aya jira ka fo minye awai kado sigini de chama no article ye ko do ko bama yermala do be do borula wa do yere fana be ulu simbora la be yelsa kaseka awai kado ko yi aglan ka glan ka nye kado Mohamed awai kado alikumana ako professeur Fuseni Samake ayofo ako ni jetemineke Nouvelle Horizon so ma day na ko president mimbe na be anguna be no ye transition nyama bay na be talike colonel Ashimi Guita kunu tenendo kalo klim muga ani wulon vla san 2023 sebende mimbe na kura ka je ka joshi na ngwa ma ko projet mimbe na be nouvelle constitution du Mali na bu kofo ikado ka fo o te kumawere Mali yere sebembe seben fra minga seben fra awai kado o yelmali bama yelmali o kura min no kera klita ani duru o de kera awai kado abara kuna ka feze ka ko ka je akoy kibu mi ye klita ni duru ka kuna professeur Fuseni Samake alebe awai kado o nyamayala ako de strategela ale ko ni wuli ka joke o bara minge ka bam ya sebendeta ka di awai kado president no be Ashime Guita ko fo ako sebende ale fleka mindi awai kado ale fleka min soroni abido ni me ko bi ina keso bi awai kado siga ani gele kumbi maminu dusuguna ka bela jilen boy siga kumbe maminu na ka be boy minya awai kado shiniye sigi nyuma ne na keka awai kado o shinshi an bara jamana ngono colonel Ashime Guita ayo kuma ayo boko bi ayre ni sonjara kosobe bara ingera chugumi ani wulika jomi ngera kono ani sonjara usra fe kosobe malikura akuma imbe anda malikura abeka waliya ako awai kado waliyali inti dobare politiki bunanguka ani Mali yere ladungo nyuma osirafe wulika joni chesuru beka kefa befe ako de kama minya anga seria sumba mimbe na be awai kado constitution bay na bu kofo ikado ka fo wulika jo okera on nofe wulika jo mingero nofe awai kado ka ko ka je ka sania ka bendege mo ka berebe ikado ka fo maufe minu ya doni ka donakari olu ka bara bere jileke ka soro ka takata di awai kado jamana maraboma no anga jamana famoyi ako wati do sira mo ko kuno funi commission mimbe na be commission de rédaction ko fo ablala singa mafe no be transition nyama ba ko fo no ye Ashimi ako wati mina bara ubana président de la transition awai kado ay wulika jo ani chesruke ka comité do sigi comité mimbe na be awai kado comité de lecture ko fo minu fona be tu sigi tuni ka ko in kala ka laje ne ka afina je ko bonywana ka soro ka awai kado minganga bla ad minganga ta se ko luta ka bara uke ako coordinateur ba mimbe o de Fuseni Samake no ye professeur ye ko imbera jile tara awai kado nika kalfa ale na ka ekbula ako de strategela wati mina ko numbi ke ni sebende imbita ka dija mana nyamama ako president de la transition awai kado akerefe aka premier ministre no be awai kado shogal ko kala maiga no bo kufo akumbi aka ministre mimbe no be awai kado Abdoulaye maiga no bo kufo o fana kumbi ko kata se ministre chamama lu bela jile nywa soro kene ngono ako professeur awai kado ay kuma kam minuta no be Fuseni Samake kufo ako ni ngoy min vle ne ko ale be transition nyama ale ba fu ko sobe ana baraka nyogon bela jili wi dana min da leka anaka ekibu yelso ko sika ni barange ale ba fu ula ko sobe ale ba ni sonja sabu bara ingo ni ay kalfaru la chugumi ulu hakilla ulu yake o chugo kele ndila akodi strategela do ko fla ponyongo ulu ye barake bara ingo nana ulu ka commission awai kado ulu ya laje projet in daraka de ulu ma chugumi yoro do lajera ko ulu simbo la pew yoro do lajera ko ulu fara nyanga yoro do lajera ko ulu ba mayelma yelsa ko yi awai kado abiseka nyesoro chugumi Maman Touré Nouvelle Horizon aya jira ka fo o de strategela directeur de l'école nationale d'administration no be ena koroko fo o min fleni o koroli no be professeur in ko fo aya jira ka fo ko awai kado wulika joni chesir minu ngera lu ye la nyini minu nge lu be de farala nyanga wa kado ko ingera ni be de hakilnai o de ato awai kado bara nu sera ka ke ajira la ka fo minya awai kado article minu fleni ne jetemineke projet article keme ani bikonondo ani kele anana be o de manonte umi ngundira o kallaje ko article keme ani bikonondo ani duru fasiri ke baya jira ka fo minya awai kado sebende min fleni ka di na nyamine ni chukoina ashimi kuma kai ne koyi ako sebende ale ya mine ni barkai ajara le sabo abike so wiye foso deun awai kado uluko ni benni sonja kosobe awai kado foso deun wi joka benni awai kado yere ka foso tabulo ani yelma kura minum be no lubi na du awai kado foso ina Colonel Ashimi Guita aya jira ka fo ni ngui mbe tabulo minga a etapu bekera
fo kana se ambe doni mina ko bi kuma munde bi corona sa ndogo dona na tolo minya awai kado wi uno ansona yelma amason sebende mbita ka di awai kado faso duma ayeta akata vote yelma liminum ba kona fleni awsona wa amason wa ayi okuma bi fili nyamana abana peu Ora doke. Ote? Ora doke. Okmana fasiri minye Mahaman Touré aka fasiri ni nouvelle horizon ko boli. Ndoko yibunya bala. Kosobe. Mari ba ganyama bunya asebe ko rojarani. Ne yi bolo bo ne be mbolo ma karika don tiela. Ne boni sebe munye ukama ko indépendant. Sebe mfro ni ya boko baduru ani kemeworo ani biworo ani sabai. Ka be bitara ta doa ma février kalo kile muga ani sheki. Sam bafla ani sam muga ani saba. Munye bila konote. Munye sebe ningala ale de Musa Sayon Kamara. Nyama benata shikongola o fo wati te da wati maître Mohamed Ali Bachili maître Mohamed Ali Bachili nyema akoni akumara ayaka korofo chairman koni ko ta kanyeshi munye constitution falenko munno obesena ni wati na maître Mohamed Bachili ayira ka foko munye jelema no okera ko sigata la koni constitution ko na jelema na ko munye jamana fama no be colonel Hashim Koita kufo ko munye constitution era koni no be constitution koro okofo fa yo sebe koro soso Musa Sayon Kamara ayira ka foko maître Mohamed Ali Bachili nyema ibena ka ko juma temene akoni kumbe munyanga jabarani sodo sanfe munye Bachili ya aida do munye constitution kuma muna abesina Bachili ni ya jitemena kalaje aye ministre de la justice yake anwa jamana ngono wati muna abeni jabarani soina akoni ayira kafoko munye mamuno beka jamana marabi no be colonel Hashim Koita kofo nyema ko sara fu rete colonel Hashim Koita bulu sara munno be Hashim dangani ya kafoko munye constitution kwa akaja fuka ta fale munya fale ninga ko sharia kele ko te colonel Hashim Koita bulu dongodi bachoke Mohamed Ali Bachili awo Bachili kele inde doa awo mingera ministre watina awo ke ibeka ka watila fo bulekere ka fulantu wati mina mtengere be ba ka kele tani flala yakli bala milio ta dira afora kwa dira modwa fa tra ka fulantu afora de aywa bashi bismillah gata nyama sabaringela ko akomi yere franjo mi re wi uno msono maso wati mun koni no obordale no alafolo nyama ko debe talike marsikalo klita ane konontona marsikalo klita ane kononton ko de bordale ndo gamu maître Mohamed Ali Bachili nyama koni ya ira kafo ni barakura muna be shina jamana fama fe nyama ko sharia soso era koni ko odando ko jamana fama ko aka nga feran dabali bela jele ne ko ke konson koro munno be senga no be talike 92 konsona ko la bato ko sobe munye Mohamed Ali Bachili nyama ayira ka foko sharia ira de konte Hashim bulo ko wakale era ma foko ko muye ko Hashim ira de ya bara ko oke ko Hashim fla gelea konnala ni gelea munna be talike konson ko la ko cheno te muso no te ko Hashim ira de ira bla agelea okono ko sabuga nyama ko konson koro munno be senga ko be talike 92 constitution ko o constitution ko o glonen ko nte ko jamana fama ko ayira di boloda ki kalo okan ayira ka foko abo constitution ko labato ko na manya ka foko jamana fama ko ayira do dinga kono Allah nyama ko ma note ko jamana fama ko ale nodu Musa Sayon Kamara ayira ka foko jera de kulmo no be senga ni wati na nanga ma M5 Malikura nyama sigata la anyama bade Mohamed Ali Bachili ka korofo ko nala ayira ka foko munye jamana fama ko ayira manga constitution ni ka yilema ko sabga ko munye president mundo obe fulantele fanga o president okofo ko president ne kenga constitution ninga yelema president mundo jamana kono donyu buldo ngani ko shiyo ma ko sigi wa munye wasade munnu kan uda do constitution kola nyama ko kaka wasade on fune wasade munne jamana kono donyu buldo ma ko sigi ko de kan uda do constitution ko mala ona to kan fle bolom gani ko jamana fama ko na yake o sigata la ko constitution ko ran ko ya se ko soso se ngala ko ako wati mu ira buldo ne fle ni constitution e franjom kenega no be marsikalo klita ane kononton kufo ko awati la batuni ko barab na gela kosobe ko fene bana boy nyama ni wati na do fene be ka bulika joni chesiru ko blasi nga kaira ka foko mi ni konson kura ko mna be sina ku tero bi ku tero sini o mawla be na ka foko mi classe politique bola ata framunye organisation de la société civile ani machama ko mana ka tuko kuya jamana fama ko ni alekele meki taka nyata ni wati na ni kanyashi ni konson barakuma na fane blani nyama nya benege mo kabo indépendant ale kono sabani ke ba to de Musa Sayon Kamara ibunya ubala ndogo kabri mali ne sansera fobi ni constitution ko nya dungudo ambetani ka sigina minu yere voter voti kera ka minu yere sigi
olu wulila nɔfɛ k'u bi yɛlɛma don a la. U dɛsɛna. marisiw kɛra. ka ɲɔgɔn galaga kari. U dɛsɛra. ka ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan. dɛsɛ. constitution in u dɛsɛra. kosɛbɛ. yɛlɛmacogo ma se ka sɔrɔ a la. mais bɛɛ dun ko k'a kan ka yɛlɛma. bɛɛ ko k'a kan ka yɛlɛma. bɛɛ. politiki maa mana kuma. k'a ka yɛlɛma. o k'a ka yɛlɛma. awɔ. diinɛ maa mana kuma. k'a ka yɛlɛma. o k'a ka yɛlɛma. min ye Ntala yɛrɛ fiyewu. k'a ka o maa kuma. k'a ka yɛlɛma. k'a ka yɛlɛma. awɔ. ɔ bon ni tari ou bien ni ne yɛrɛ t'a yɛlɛmali kɔnɔ de ye a kana yɛlɛma wa. awɔ. ko in bɛ ten de ya. ko in ye maako de ye o ɲɛma. bon ɲɛ bɛ ko in bɛ taabolo min na nin. jamana ko in y'o de ye o. n kɔni bɛ min f'i ye. ni asimu fana n'u m'o cogo dɔn. pression mana barika mana bonya. a bɛ gɛlɛya. n'u ko b'a a ni haraba bɛɛ. a ti ɲɛ dɛ. a ti kɛ ka ɲɛ koyi. a ti sugu. o tuma na ko in ka kɛ hakilisigi kɔnɔ. kosɛbɛ. a ka kɛ ni maliyɛn denw bɛɛ ni duguna ta ye. a banna. k'a bɛrɛbɛn ni an ni ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ. kosɛbɛ. k'a bɛrɛbɛn. awɔ. n dɔgɔ tuma na an ka tɛmɛ ni ko ye. an bɛ tɛmɛ n'a ye. n'o tɛ. ee Mohamed Ali Baciliw ni y'a faamuya b'a la. ninnu bɛɛ ye dɔ kɛ yan. a bɛɛ. dɔ kɛra yan koyi. nin bɛɛ dɔ kɛra yan an ye caman ye nin ko in na. dɔw yɛrɛ b'a la olu kan ka taa retraite politique de la. an ye caman ye nin ko in na koyi. caman walayi. an dɔ ye koyi M5RP ɲɛma hali sini b'i ka tiɲɛ sigi i ma. kabi donni min kama jɛkulu in bɛ sigi sen kan i ko nin M5RP tɛ wa. ne ma f'i ye wa. i y'a fɔ. awɔ a banna. an ye dɔ k'u naga kɔrɔ koyi an bɛ ninnu dɔn dɛ politikima ninnu tɛ. ni n t'a la dɔrɔn a kana ɲɛ. a banna. o don ni n b'a la don min. n ko politikima de bɛ sigi bi k'a f'i ye. nin bɛ cogo min na tan. n'an ma nin kɛ tan. a ti ɲɛ. an k'a kɛ tan. n'o gɛnna o dugusajɛ. o bɛ na sigi ko maliyɛn ala kan'a kɛ. a kana kɛ. n'aw y'a kɛ. a bɛ kɛ maa m'aw fa a yɛrɛ fa. ka sɔrɔ ale de kun fɔlɔ bɛ ɲini k'a fa. ko politiki kuma tɛ nin ye dɛ. nin ye hɛrɛ ye wa. olu yɛrɛ bɛ. awɔ ko politiki kuma tɛ nin. olu yɛrɛ ko politiki kuma tɛ nin. n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn salon den média. an ka taa. i yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o bɛ Jibi Sako ko Jibi Nanbɛ. k'a Sako. mon chef an ka foli b'i ye. k'a Sako. i k'a dɔn k'a fɔ an b'i fo. k'i waleɲuman dɔn. Sako. salon den média a sera. awɔ. wa ni ala sɔnna ma Nura FM. deuxième wulikajɔ ani cɛsiri. awɔ. anw b'i ye a camancɛ la. tiɲɛ. ni ala ka jɛ ye. kosɛbɛ. n dɔgɔ an bɛ taa. an ka taa. Laya Jara awɔ i k'a dɔn ale kuma bɛɛ. Laya a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko awɔ i k'a dɔn soir de Bamako. Bamako wula. n dɔgɔ ma nin ye ma nin mɛn. si ma labɔli kɛ. tiɲɛ. n dɔgɔ min ye mobiliw camanba den. minnu bɛ k'u kun da an sɔngɔ kan. dɔw bɛ k'u kun da awɔ i k'a dɔn Ɲame kan. n'o bɛ Niger ko fɔ. u bɛɛ lajɛlen bloquera yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Hausa Fulani. a bɛ an sɔngɔ mara la. bloqueli in kun tɛ dɔwɛrɛ koyi. n bɛna ɲɛf'i ye. Laya Jara. a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi. jamana awɔ i k'a dɔn a bisi basalen don. maa caman bɛ yen minnu kuma surulen don. dɔw yɛrɛ kɔni fari fagara kosɛbɛ. ala ni découpage min n'o kɛra o don ko. ni assemblée nationale n'o bɛ awɔ i k'a dɔn CNT ko fɔ. n'olu jɛra n'a ye. a k'o de siratigɛ la. n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ cercle min bɛ yen ani wulasi min bɛ yen minnu kɔni bɛ donni min na i ko bi ni a jalen t'u ye minnu nisɔngoyalen don dɔgɔw de ka ca ni ba na si ye sabu cercle dɔw bɛ yen olu kɔni ko ayi ko a ti ɲɛ cogo si la olu de kun kan ka kɛ région ye min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn sabu olu ka jamana in bɛ cogo min olu kɛrɛfɛduguw bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn min ye min ye n dɔgɔ commune dɔw bɛ yen olu fana ko ayi ko olu de kɔni kun kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ village dɔw bɛ yen olu ko ayi ko olu kan ka kɛ communew ye a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ y'i ta fɔ bɛɛ b'i fɛ awɔ i k'a dɔn n ka avancement a ko misali ye mun ye ɲɛfunge awɔ i k'a dɔn o mara la o don ko min ye awɔ i k'a dɔn maaw sɛbɛkɔrɔ dimina dimi kojugu yɛrɛ a nana kɛ sababu ye min ye awɔ i k'a dɔn furugufuruguw barika bonya kojugu ɲɔgɔn yew nana awɔ i k'a dɔn barika bonya kosɛbɛ sabu ɲɛfunge dugu dɔw bɛ yen awɔ i k'a dɔn u y'olu kuru cɛ pewu k'u bɔ ɲɛfunge mara yɛrɛ k'u bɔ ɲɛfunge ka mara kɔnɔ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma a n'a ɲɔgɔnna caman o ye fɛn ye fɛn min ni awɔ i k'a dɔn a tacogo a n'a kɛcogo a ma bɛn o ma a ko misali la nka o fana mara la awɔ i k'a dɔn découpage in awɔ k'a kɛn bɛ kɔlɔlɔba ye anw ka dugu yɛrɛ n'o ye awɔ i k'a dɔn ne yɛrɛ bange dugu ye n'a bɛ an sɔngɔ ko fɔ n dɔgɔ an ta in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kuma u y'an sɔngɔ kɛ jumɛn ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an sɔngɔ ta in kɔni politiki ko donna da fɛ dɛ u y'an sɔngɔ kɛ jumɛn ye bon an bɛ dugawu de kɛ n'o tɛ politiki ko donna da fɛ an sɔngɔ b'a nɔ la ye cercle don wallahi Gawo mara bɛɛ ne ɲɛ tɛ dugu la ni politiki ko yɛrɛ bɔra la min bɛ se ka kɛ région ye k'an sɔngɔ to a bɛɛ sirilen bɛ politiki ko ni i y'a fɔ b'a la kumawaleyaw n'a ɲɔgɔnnaw caman de na ni politique ko don a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara mais a bɛ ɲɛ n'an ka hɛrɛ bɛ min na an bɛ tile k'o de fɔ ala k'o latigɛ en tout cas o kɔni ma sɔn awɔ n ka sɔn dɛ an bɛ don min na i ko bi k'u fana bɔra awɔ i k'a dɔn mobili minnu bɛ yen ni dɔw bɛ ka taa Niger dɔw bɛ ka na Ansongo Hausa Fulani awɔ i k'a dɔn Ansongo mara dɔ ye o maaw fana bɔra ka nisɔngoya k'o jira sabu min ye découpage ye a kɛra cogo min k'a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Sikaso fana mara la n dɔgɔ maa dɔw fana bɛ yen minnu fana bɔra min y'u ka nisɔn
population goyi o jira yoro min be na be ko arrondissement de Mahu away ka do min ye population yi ulu ko aye ko lu ti jena few u ko lu tike ka ulu noro yanga sula ako kuma na sa fere di dabalu de bike ulu ko ni mago be mina o de courrier pas problème in ka dun quoi c'est-à-dire est-ce que réellement on a tenu compte des réalités sur place parce que yebala ni ko inga dunde ko intelera quoi bon ko intelera pourtant duma télé parce que ko imbe depuis 2012 awa nunu nana kanu kakani ko télé parce que abarat sira ke abada kalata sira ke na make bon mais abarke ukanga dunga nyini parce que fem do ka gelen ko sube bon en tout cas kuma chalendu de kuma chalendu de sube a chalendu aka gelen ko sube aywa ako kuma na sa ni ngo imbela jele ko ni fenye na ke maka utoro nyafunge tanyira ko ni obinyini ka damateme ako kadiru ni awai kado nyafunge kadiru nu away kado dugu ma yele kew u chamon ba de be o be nyugo yela nyugo ye min bisika to hakilna ni mirida minum be dona na tolo bina sika ulula fasa ko note sente ko ni ke ni nguinga yen chamon be minu la nyinu chamaye ala nyinu chamon be away kado ma laje akoka tema asrafe yelsa ko inga sika basigi ndungele mbina ke fasiri ke ba ayo to misigi fasiri fle la ya jara away kado aka fasiri do abi sebe ngono sebe min nangwa mako soirde moko ko bidon boli ndoy bunya bala marma ga nyama bunya aseba koro jarani so de bama ko ne yale bla ne be nugume kambulo ma karika don tilela be boni seba mi o kama ko le pays seba ni ke ba ale to ko de chumbe al dine tolo funje tolo funje akumara ayira ka fo ko mu angata nga labitani so bala no ko fura abe gabre touré abe yin ko fo nyema ko ni wuli ka jo o make ko mu gabre touré senika jekulu munum be ku keleme ka barabla ninka abulo de olu dunga barabla ma munu no olu bu tike o no ola nyema ko sikata la ko ye kenyere ye clinique ye no be clinique privé ko fo sabaningala no be tolo fuje ko fo ayira ka fo ko mu comité syndical munu no be gabre touré o kono comité syndical le syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille allez kelenye syndicat autonome des cadres médicaux nyema allez filaye akwa dugulente machila ka fo ko nunu keleme ka barabla ka buluda nyema abeni ngana wati ni mbo akoni yakli bala barabla buluda ko folo damina na munyo février kalo klishegi nyema ko kunche février kalo klitan o fana mana boy barabla flana nyema kuye klinani uyo oke namuna mnanga take ay boko mi nyame ka fongi ki fana baka syndicat do de sigi ndura fm na ya baka mero de lawo syndicat ko macha ya me ka bere do ko ni jara so de gausu amna syndicat ko halo dogo kay micro be boka tanui syndicat blasiki syndicat bismillah syndicat mayne nyama sabani ngala ko ako muye gabre tura saniga jekulu nuye una na barabla flana ko boloda o kara klinani ye munye tenendo février kalo klita ani saba yo kunche février kalo klita ani woro nyama munye barabla sabana yo o boloda ko ke kle duriye ene février kalo kle muga o kunche ra juma temene sabani ngala ko aku yaira ka fo ko ne nunu shima nobo kola ko tenendo kunye kuniye o barabla bada nyama kubo bara ko boloda sabani ngala ko ako munye fale ko kera kele ngoy o sabuga munye gabre ture barakalaw asani ga jakul nunku ye barabla bada nyama kunu ku yo obruda sabani ngala ko akonni kuntara kunu gabre ture kono nyama ko sigata lay bado ka fo ko munye dogotoro ye ku koni chama kumbe olutei ale no ya tro munye service minimum konu ko obuga ke wa o service minimum yire nyama o nyashino no mama mamunu nyu luye sraban kasara no yusuro akaja ani kata fara munye musola jolonka munye service minimum ko abeta ko uludo ko ku segere sabani ngala ko ako munye sanika jekulu munnu be gabre tulo kono ko layni ko ni ko akacha ko sobe layni te dore nyama yaira ka fo ko munye operation ga so bele munna be gabre tulo kono ko yele maliko o kadu ula ko obara ko yiwa ko o kadie o fana mana boy ko kadam ne ma bana baka to ula nyama ko lu fana ka bla condition na bana baka to munno lu be ta gabre tulo kono ko ku bla condition o fana mana boy ko layni yaira ka fo ko munye plateau technique nyama ko munye bara ko o ka
kɛ o sira fɛ o fana mana bɔ yen olu maa minnu yɛrɛ bɛ n'u ye blouson jɛmantigiw ye ɲɛma k'u fana k'u ka bila u ka condition kɔnɔ minɛnw ka ɲini ka di u ma u mago bɛ minɛn minnu na walasa banabagatɔ u bɛ se k'u furakɛ o fana mana bɔ yen ɲɛma u y'a laɲini k'a fɔ ko min ye dɔgɔtɔrɔw ka taa Gabriel Ture kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ minnu ye dɔgɔtɔrɔya kalan k'a jɔ k'a dɔnna kari u mago b'o dɔn wa n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka bila i ka hakɛ o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko hakili lajiginna Gabriel Ture kelen tɛ koyi hôpital ba mun bɛ n'an k'a ma ko hôpital du Ponge ɲɛma ko a dogolen tɛ maa si la a bɛ ni ka dɔgɔkun 2 bɔ olu fana kɛlen bɛ ka baara bila ni ka a sɛbɛkɔrɔ boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko nka an bɛ don min na komi bi dɔ ka ban ma fa dɔ ka naati diya ɲɛma ko nin kɛlen bɛ waati ye mun ye kɛnyɛrɛ ye clinique ye k'olu kɔni bɛ k'u tɛgɛ sɛbɛkɔrɔ nɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye enquêtes kɛ wulikajɔ k'o kɛ ko siga t'a la ko banabagatɔ caman bɛ yen bi n'olu taara nin hôpital belebele 2 in na n'o bɛ Gabriel Ture ani Ponge kofɔ ɲɛma dɔgɔtɔrɔ minnu yɛrɛ kɛlen bɛ ka baara bila k'o boloda dɛ u bɛ sina k'a fɔ ko na taa an ka clinique la ten ko an ka taa an ka clinique la baara bɛ kɛ yen dɔ ko bawa sa dɔ ka naati jaw a b'o cogo la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye banabagatɔ caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ye janfa de ye nin ye janfa de ye ka ɲɛsin mun ye maa minnu bɛ a ka diya ni setu ye o sabu kɛ n'i ko ka taa clinique la a ɲɛma n'i tɛgɛ t'i kɔ sɔrɔ ko a ma nɔgɔn sɛbɛnnikɛla ko an kɔni bɛ don min na ko bi minisiri mun bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma n'o ko fɔra a bɛ Jaminatu Sangare filamuso a b'ale kofɔ f'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o kɛ a ka sigi barolasigi k'o boloda ni sɛndikajɛkulu 2 minnu ye sɛndikajɛkulu minnu bɛ Gabriel Ture kɔnɔ ani minnu bɛ Ponge a ɲɛma walasa mun ye fasodenw bɛ se ka lafiya k'o sɔrɔ n'o tɛ Gabriel Ture taw k'u taara bana bila bada la dɛ ayiwa nafolo filɛ nin ye ɲɛma y'a sɛbɛn ka bɔ le pays ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛ b'a tɔgɔ de Tunbɛ Adeline Tolofuja i bonya o b'a la ayiwa Boubacar Traoré bete bonya diyara n ye bete hali bi min ye awɔ i k'a dɔn kunnafoni an bɛ taa n'a ye nka yan'o cɛ sa min ye awɔ i k'a dɔn Baba Adama Ture k'a k'a bisimila belebele n'o bɛ Bingi Batima kofɔ Ibrahima Tunkara Ibrahima awɔ i k'a dɔn a nana an bɛ foli ani tɔndi an b'o lase a ma nin waati in na nin waati kelen na kana tɛmɛ Ibu ne bu nana kana tɛmɛ dɛ Ibu nana dɛ Ibu Batima Ibu Wagaremu Ibu ala Ibu nana belebele ko anniversaire sera Ibrahima Tunkara Ibu anniversaire sera an ka foli ba ye k'a tunkara anniversaire sera dɛ k'a ni cɛsiri wallahi k'a ni cɛsiri hali bi k'a ni cɛsiri a b'an encourager de waati bɛɛ wallahi awɔ parce que a b'a dɔn baara kɔni baarafin kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye tɔnɔ ka sɔrɔ a la o k'a tunkara Ibu ninnu ye baarafin minnu kɛ farafinna ni ka sɔrɔ ka taa kuncɛ farajɛla ni k'u sigi a suma na bi ni bɛɛ bɛ girin u nɔfɛ a ti kɛ ten cogo la ten koyi a ye so dɔ yɛrɛ kɔni olu bɛ caman de dɔn n'i y'a ɲɛdɔn ka Bingi Batima bɔ ɲɛma suya ko b'i kɔnɔ a f'a kana an ka te min Ibu na tɛ fɛ min ye tayi Ibu nin te nin wari ka ca dɛ i tɛ wari bila ka na an ka dɔ san ka d'i ma a wari ka ca dɛ n yɛrɛ b'i kɔ nin na koyi Bamakɔ yan a wari ka ca Bamakɔ yan te ye mili fara ye hali te sama cogo i tɛ s'a la wa n y'a f'i ye i ka farati te samani na te in Allah kibaru a kun bɛna taa n'i ye sisan n y'a f'i ye dɛ n t'a se a ye n'i tɛ maa tɛ se nin na ayi ni posi sera an bɛ te min dɛ o kɔni o bɛ kɛ n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Bingi Batima ka so jɔ k'a ban tayi k'a kɛ min ye conteneur kɔnɔ ka n'a d'i ma Mali kɔnɔ a fɔ ko Bingi Batima k'a sogolo k'a d'i ma wa n ye n ka sanjɛ b'a jɔ yalima sanjɛ b'a jɔli bɛ n kɔnɔ a wele a bɛna plan tracer dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 i bɛ t'i ka so jɔlen sɔrɔ k'a ban ayi ko n ye marché d'a ma a tun ayi i ma se yɔrɔ la n'olu bɛ dɔgɔkun kelen kɛ baara la sunati Musa Sidibe Musa Bilal Sidibe tɔgɔ l'indépendant a kuma bɛɛ a gosi k'a ye jumɛn di saga sagaw caman nalen don dɛ o b'a yira k'a fɔ ko saga de nalen ni saga ninnu kun sinnen bɛ yɔrɔ min ninnu dontɔ de ninnu ti bɔ koyi ayi ninnu tɛ bɔ ninnu ti bɔ ça c'est le mouton a banna on va moutonnement ala k'an ni sababa bɛɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye amin n dɔgɔ Emmanuel Macron i k'a dɔn a ka kuma bɛ yan koyi a ko min ye awɔ i k'a dɔn Faransi awɔ i k'a dɔn a cɛdenw sigili farafinna kuma kɛn bɛ o kan a ko président min bɛ n'a bɛ awɔ i k'a dɔn Faransi président ko fɔ Emmanuel Macron ko kunu awɔ i k'a dɔn k'a ye wulikajɔ kɛ tɛnɛndon kalo tile 27 u ka yɔrɔ min bɛ n'a bɛ Élysée ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ko awɔ i k'a dɔn tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ olu ni farafinna ni ɲɔgɔn cɛ a ka discours kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ kuma sera
sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ baara ninnu tun bɛ kɛ cogo min o waati o datugura o banna pewu kunfɛ ko tɛ bilen a ko sisan sa fo min ɲɛ i k'a dɔn taabolo kuraw ani sira kuraw olu de ka tarasima min bɛ se ka to ni farafinna o bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya n ko n y'a f'i ye an y'a koli min kɛ daga 7 la a bɛ ka fisaya ma kosɛbɛ siga t'a la dɛ a bɛ ka fisaya cɛ ma a kura ka jɛ o ye tiɲɛ ye dɛ a kura ka jɛ sisan a bɛ ka mɛ tubabukɛ ye maa min a fɛrɛ ka bon n'a fana ka lajɛ dɛ n b'o f'i ye dɛ tubabukɛ n'a fɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ a fɛrɛ ka bon dɛ fɛrɛ b'u bolo a ka bɔ hakili ma a ka nin kuma ninnu ɲɛma nin bɛɛ ala kana da fɛrɛ b'u bolo a ka bɔ hakili ma n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn hali bi fasiri awa i k'a dɔn Emmanuel Macron a kumana a ko min ye awa i k'a dɔn waati dɔ kuma tɛmɛna farafinna ani awa i k'a dɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko waati kura o de kan ka na min bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma kuraw a n'a taabolo kuraw olu ni farafinna ni ɲɔgɔn cɛ a ko farafinna mɔgɔw ko hakili la k'a fɔ bolonda min don yalima awa i k'a dɔn kɛnɛ min don k'o tɛ bilen koyi a ko nin kumakan ninnu ye kumakanw ye minnu bɔra cɛ min bɛ Emmanuel Macron ko fɔ Emmanuel Macron min ye faransi awa i k'a dɔn o ka ɲɛma ye a y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron nin waati laban ninnu kɔnɔna na ni hakili b'a la ko gɛlɛyali don kosɛbɛ faransi ani farafinna awa i k'a dɔn o dugu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransi ni Mali awa i k'a dɔn ko in a samanen don kosɛbɛ o waati kelen de la min ye awa i k'a dɔn Vladimir Poutine ale ka dugu maaw n'o bɛ Irisi ko fɔ olu kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ fan bɛɛ fɛ k'u dili don awa i k'a dɔn farafinna fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ko de kɛnɛ kan kunusa min ye Emmanuel Macron ye a kumana a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn Afriki ale ni faransi ko awa i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka diɲɛlatigɛw k'an bɛ ɲɔgɔn bolo koyi an ka taabolow de ye kelen ye wa k'an ka taacogo de ye kelen ye a ko a ye interview ba min kɛ Emmanuel Macron awa i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ faransi ani Mali o ye sɔrɔdasi minnu bila ka na yan u ye sebaya ni awa i k'a dɔn baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya terrorisiw bunteni minnu kɛ a ye o bɛɛ lajɛlen a y'o ɲɛfɔ min ye awa i k'a dɔn Mali an ka politikimaw ka dɛsɛ Emmanuel Macron a y'i da don la k'a jira k'a fɔ n'olu dɛsɛra faransi kɔni tɛna fɔ k'a bɛna olu ka baara a kɛ awa i k'a dɔn olu pilasi la a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye jɔn ko ala fo ka fɔ koyi sabu ni jɔn ko ala ma fɔ baara in kɛcogo a ti ɲɛ a ko faransi a bɛ fɛ ka awa i k'a dɔn a lajɛ jɛɲɔgɔnya kura k'o de dabɔ ani farafinna u ni ɲɔgɔn cɛ janko tɛ sɔrɔsi kunda jɛɲɔgɔnya min bɛ yen n'a bɛ tilennenya ko fɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ yen n'a bɛ dannaya ko fɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ yen n'a bɛ ɲɔgɔn bonya ko fɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ yen min bɛ awa i k'a dɔn bɛɛ ka dɔ sɔrɔ bɛɛ k'i ta sɔrɔ min b'o ko fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ bi faransi ko a bɛ fɛ ka o de baara boloda awa i k'a dɔn ani faransi o ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a jateminɛ min ye awa i k'a dɔn faransi ko a ye baara min kɛ donc ala maa si tɛ yen min y'o baara kɛ koyi a ko sini mana o kɛlɛ kɛ min ye awa i k'a dɔn irisimuw ɲɔgɔn kɛ wa maa si tɛ yen min ye awa i k'a dɔn o baara ɲɔgɔn kɛ a ko kuma na an bɛ don minɛ ko bi donc ala min ye sɔrɔ ani sɔrɔbolo sɔrɔ f'o ka yiriwa o yiriwali dun tɛ taa cogo si la n'an m'a lajɛ an ka sɔrɔw awa i k'a dɔn k'olu gosi ɲɔgɔn na bɛɛ ka dɔ sɔrɔ jamanaw ka yiriwa a ko kuma na min ye Emmanuel Macron ye don n'a nataw la k'a bɛ ka wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ a bɛna baara caman boloda janko tɛ ka farafinna dugu dɔw bɛ yen k'olu sɛgɛrɛ Emmanuel Macron a bɛna taa awa i k'a dɔn Gabon Emmanuel Macron a bɛna taa Angola Emmanuel Macron a bɛna taa Congo ani k'a dɔn République démocratique du Congo Emmanuel Macron a bɛna taa nin bɛɛ don ɲɔgɔn na ka taa bɔ awa i k'a dɔn farafindenw ye nin yɔrɔ in na nka min ye awa i k'a dɔn dugukoli Hashimi Goïta o ye awa i k'a dɔn tɛgɛ min da tulo kɔrɔ a y'o faamuya dɛ a y'a faamuya a yɛrɛ y'a dɔn sa k'a fɔ olu tun bɛ ka min gana fɔlɔ jɔnya waleya dun ɲɛma ka discours in na kuma ma diya ye ka kuma kelen bɔ a ko n'i y'a ye k'a fɔ k'ale dɛsɛnna ko parti politique minnu bɛ yan k'olu de dɛsɛnna a banna a banna a ye nin fɔ a kɔni ka taabolo in vraiment an bɛ don min na i ko bi nka nansara i y'a fɔ cogo min na a ka ko bɛ jateminɛ n'a bon cɛ in y'a fɔ a ka dɔnkili la dɛ cikɛni ja a ko a t'a kɛla gansan a t'a kɛla gansan dɛ tubabu t'a kɛla gansan abada a t'a kɛ gansan dɛ a y'o fɔ a ka dɔnkili dɔ fana bɛ yen a b'a fɔ ko il nous utilise comme des chameaux kosɛbɛ a y'o fɔ dɛ voilà a mana kɛ cogo a ko ils allument le feu ils l'activent et après ils viennent jouer au pompier u bɛ tila k'u yɛrɛ k'a faba ye on a tout compris mais cikɛni ɲinɛna min kɔ on n'a pas compris hali bi a m'a faamuya n'a faamuyara a m'a faamuya a bɛ ka taa sira min fɛ a bɛ ɲɛ ala ka nisɔn bɔ bɛɛ nɔgɔ nin ye fasiri ye min ɲɛ awa i k'a dɔn Musa Bilal Sidibe nin y'a ka fasiri ye i bonya b'a la ɲɛma ne bɛ n bolo maa kari ka don teliye la ne bɔ ni sɛbɛn ye nin yɔrɔ in ye de e mouton ne ye nin ye o ayi Ibu ko mun ye anniversaire la
ibu tunga emuto abana abo shele abana manyina ibu bara nyina ka tungara nyama so de bamako ne be mbolo do mebone aye munye laya jara akumara nyama ni je kibara dumaye an ga fintigila ka mafla ulu koni utura nina sigata la munye shek ponti munno obeni wati na munye marakala era kerefla dugu mumbe nanka mako sarakala ibena ka foko jatiga wale ke ba utura bingali tani kan posu koni ka asegere akera sobabu ye munye an ga fintigila ka mafla utura ala wa munye shek ponti mu fana be ko o sebe koro tiena munye laya jara ayira ka foko munye jatiga wale ke ba nunu no beturo su kufo nyama ko sigata la ko munye marakala laminina ku ye shurulu ke kurare ko kunu no bena fevre kalo kile muka ani wolon vlama kibena ka foko ni jatiga wale ke ba nunu ko marfa girman dion ko ok mu bolo utra munye bingali ta kan posu in ka segere posu munanga mako sarakala ere ni yani markala jati mine ka laje ka beti jo kilometre ta ani fla o nywana la sabangala ko ako munye ni bingali munu ya ta ka ngoni posu in ka segere ma fla ko ni ko oni turo la no be findigla ko ko bo kufo sabangala ko ako ka beni kana wati jambo ibena ka foko munye jatiga wale ke ba nunu stamation ya ira ka foko ka wuli ka jo fanga ka bunko sobe ni yoro ko fole nunu ula usabga nuyo jati mine ke ka ye ka foko munye anga findigla ko uluka wuli ka jo no sumana yoro nyama kibina ka foko jatiga wale ke ba nunu ube yenku uso nyoy sabangala ko ore kama kibina ka foko sagan wati bela dilena ni yoro ko fole nuna ko munye ataku ka be taka posu ko ni usegere sabangala ko akono fana bora ibina ka foko yoro mumbe nanka mako entre nyono katabla masinana ani markalala ka be ni ka wati jambo ko ko jatiga wale ke ba nunu ku usino ko ko akacha ni yoro ko fole nuna sabangala ko ku ko ni bara muni ko ke kunu nyama ko ni kada sobo biya anga fintigla ka mafla ko ni ko otoro ala sabangala ko ako munye anga jamana ni yoro ko fole na be markala yamfan ko fo ko be ni kana wati jambo ibina ka foko munye markala tutike bawu ani ka ta fara munye adina nyama ko ku ye wole ra ko ni ko bla jamana famo mo ku ka wuli ka jone tesiri ko bla singa ku sabu ko nyebe ma do la ko dugu ko na la mamunu nu ushia do nte sabangala ko aduni ngama ku ye wole bla jamana ko do ma jamana maraba ko ma patrika ba ka fola ako ni manu nu ku beta surutu dugu ko na la ma ko bagam nyono ni markala ni nyonche ku miseni munu be nyama ku beta surutu yero kono ma ko baga anu bolla fen chama ni ko trabaso katanu oye ore kum kono la ku ibina ka foko o misali jonjon dugu jumene dugu mu be nanga mako sana madugu sana mandugu ibina ka foko munye o dugula do nyu jojo la kuy ko sabga munye auto defensive olio oski senga ko auto defensive no be dozo ko fo nyama ko ni ngara sobo ye ninga gela chama ko ni ko ka fura ngabo odala ka unata be ko mi jetiga wale ke ba kelengele nu ko buga tuku kumba ni yero ko fole na sabani ngala ko ako ali no ya sro munye anga wulu masiri tabayo no banga fintigla ko fo nyama me domna ko mbi buga wuli ka jona chasiri chama ne ko bla senga jetiga wale nu ke ba nu ningene obisika karaba to muna ga anga don ka fo ka me kele kono nyama kele munna anyaka dun ko sobe sabu ga wati bela dile ger mun be na ma fa ko ger asymmetry nyama ko sigata la ko ni yero ko fole ko ala geri obo olo kono no be talike marakala ani nyono o mara okono na manya ka fo ko mi o geri obo oboloka ko mi ne jugu yere ko jugu de beta nyamin mi dugla deuna ita don ka fo ko ni jugu ye ita don ka fo ko ni yen ko de beta nyamin dugla deuna o de keleme bara muna ba gela ko sobe anga fintigla ko bolo ni yero ko fole na manya ka fo ko oblika joko ni be sina anga feran dabali bela jelenge ka fintigla ko kula kuna foni amana bo mamunu ko o kalama na foni plani anya sama ka bo mun ye fatiri munna anko ma ko so de bamako sebani ke ba to ko de laya jara ina obala ndogo mi ye sori jalo ye sori be ka namen ni wati na sori be fo ka walimando sai ba gamana an b'a fɔ ganame an b'a fo ka walimando nin bɛɛ ye kanubaw de ye foyi ti kanubɔ min ye awai ka dɔn ka foli lase adama ture ma awai ka dɔn depuis Espagne an b'a fana fo ka walimando foli ntɔni kanuba ni dɛmɛba fɛn fɛn de bɛ yen n'u bɛ ka namen ni wati na a bɛɛ ka foli bɛɛ Nura FM kumasoba in kɔnɔ 94 tomi murumuru 5 ndogo an bi taa wa n'an bi taa dɔrɔn an bi se min ye kunnafoni ye n b'ale ta sɛbɛnden n b'a bɔ awai ka dɔn indicateur de renouveau n b'a bɔ a kɔnɔ nin waati na indicateur kuma bɛɛ ndogo an bi taa awai ka dɔn wasolo k'a n'an ka taa wasolo dugu dɔ bɛ awai ka dɔn an ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a wele ko Benena k'a ni Burkina kilomètre 4 Benena k'a bɛɛ bi fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Usumani Sidibe u b'a wele ko Mana a b'a lamɛn waati bɛɛ ko Benenakaw bɛɛ b'a lamɛn Mana an b'i fo ka Benenakaw fo wa Usumani
te songo yɛrɛ a y'o bila tabarikala baara ɲɛna o gafe ka d'a ye kosɛbɛ a bɛ fo k'ala k'an to ɲɔgɔn ye ndɔgɔ min ye away cadre indicateur de renouveau a kumana min ye a jamutɛnɛ ale de kɛn bɛ ka baabu sɛlɛ a ko festival international du wasolo a bɛ fiwa a b'o kofɔ nin y'a ta ko 6nan ye a bi daminɛ kalo tile 3 ka taa kunjɛ kalo tile 5 la san 2023 a bi kɛ yanfoli la a bara ta a ko hôtel wasolo kɔnɔ away cadre kunun dɛnɛ don kalo tile 27 san 2023 min ye conférence de presse belebele o kun kɛra o bi tali kɛ conférence min kan o de ye away cadre min ye 6e édition festival international du wasolo n'an ko a ma ko fiwa a bi kɛ away cadre min ye yanfoli la ye a ko conférence de presse maa min kun b'a kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'o ya animation kɛba jɔnjɔn ye o de ye away cadre umu ye n'o ye badabada umu sangare ale kun bɛ yen wa min ye ko in denbaya yɛrɛ tan bɛ ka di maa min ma n'o ye madame Traoré Fatoumata Mbarka min tɛ Amudi ale kun bi kɛnɛ in kɔnɔna la ale fana ye jɔn ye tuguni association solidarité femmes d'issue et d'ailleurs ASFIA o ɲɛmaaba don wa directrice exécutive dɔ fana kun bɛ yen n'o bɛ créer comme ko fɔ n'o ye madame Gakou Salimata Kane ale fana kun bɛ yen siga t'a la kɛnɛ sawara a fɔra n kɔ de kɛnɛ sawara dɛ a fɔra n kɔ de o de kɛra ko ye n'o tɛ an yɛrɛ k'an sɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n ka cɛ n ka ko kun bi ɲɛnabɔ koyi a ko dɔ kɔni bɛ kɛ n ka ministeriya kun y'o latigɛlen ye o mun ministeriya promotion de la femme kɛ tiɲɛna n'i kun yɛrɛ sɔrɔ ninnu kɔrɔ o tɛ promotion de la femme ko bannen ye a banna ne b'o de nɔfɛ o k'o di yan dɔrɔn o k'o di ma sa wa u tɛ k'o de c'est à dire min bɛ se min na o t'o d'o ma di n ko gɛlɛya yɛrɛ y'o di mun bɛ se mun na promotion de la femme ko campagne kɛ yan ka dɛsɛ u ma sɔn ka di ma a ye n k'a ye ala i t'i ka campagne taabolo yɛlɛma sisan min yɛrɛ découpage kɛra ka dugu caya o yɛrɛ ka di n'a bɛɛ ye promotion de la femme de l'enfant et de la famille. Il veut promotion à tout le monde. La hautani. Musagare. Afai. Ministre de la promotion de la femme. Mali Cercle. Arrondissement. Et région. Bougoudao. Togoda Misenu. Abi Yoro Yoro. Ibe Muso Kelegele Fura Bella. Yambla Jona. Oui, promotion de la famille. Promotion de la famille. Yambla. Dès que l'engagement mana soro o tɛ promotion de l'enfant ye wa o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o tɛ Mali bɛɛ i ma famille dɔ ma kɛ Mali bɛɛ la wa promotion kɔni kɛra nka yɛrɛ t'a la ko yore yɛrɛ t'a la ndɔgɔ ne Umu Sangare awa i ka dɔn min ye awa ale de kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye 6e édition ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ kalo tile 3 a kuncɛ a tile 5 a bɛ kɛ yɔrɔ min o ye yanfolila ye kɛnɛ in ka maa ba 4 ani maa ba 400 ani maa ba 10 i ka dɔn o de festival ye minnu bɛ ye kɛnɛ in kɔnɔna na tile 3 bɔɲɔgɔn muguri ani ɲagari awa i ka dɔn ani taasibilaw olu dama damaw de bɛ ta kɛ sabu nin don in awa i ka dɔn wasolo ka denmisɛnninw olu y'a laɲini an bɛ wasolo awa i ka dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiriw ka kɛ min bɛ se k'a to anw fana bɛ lakodɔn baaraw bɛ sɔrɔ cogo min min bɛ se k'a to seko ani dɔnko a bɛ yiriwa cogo min wasolo yɛrɛ bɛ lakodɔn cogo min a n'a ɲɔgɔnna caman awa i ka dɔn a sebaya bɛ maa min ye awa i ka dɔn a sebaya bɛ Ala ye nka Umu i yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ a k'o de siratigɛ la ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka nin ko in ŋaniya sigi o ŋaniya sigilen fɛɛrɛ ani dabaliw de kɔni bɛ kɛ san o san fiwa a bɛ taa bolo da awa i ka dɔn nin yɔrɔ in na a bɛ kɛ sababu ye tourisme a bɛ développer a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw ka awa i ka dɔn wuli ka jɔ min bɛ kɛ ka taa tunga fɛ ka taa ɲɛɲini dɔn bɛ kari o la sabu yɛrɛ fana b'u ka kɛta u b'o sɔrɔ yɔrɔ in na a bɛ kɛ sababu ye anw ka seko n'an ka dɔnko o bɛ jira maaw la a bɛ kɛ sababu ye bɛn ani kelenya o bɛ sinsin anw ka awa i ka dɔn Maliba in kɔrɔ janko tɛ wasolo fan fɛ a bɛ kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuya awa i ka dɔn an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye hakilina jugu minnu bɛ yen n'o bɛ ndaraki ka don maa wɛrɛw kunna o bɛ cɛ ka bɔ yen sabu n'i ye lamɛnni kɛ i bɛ faamuyali kɛ a bɛ kɛ sababu ye jihadisiw ni terrorisme awa i ka dɔn o fana hakilinaw n'o kungilennaw olu fana bɛ fali a k'o de siratigɛ la ko ale kɔni bɛ taabolo min kɛ i ko bi ko Ala baara in kɔni organisera nin cogo in na wa ni Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ fasirikɛba a ko awa i ka dɔn muso in fana kumana a ko awa i ka dɔn ale ka jamana a ko je n'ai rien d'autre à apporter à mon pays mais le peu que Dieu m'a donné foyi tɛ n bolo k'a di jamana ma koyi nka dɔɔni min bɛ ni Ala y'o di ne ma a ko awa i ka dɔn o ye misigi ye a ka politiki kelen min bɛ yen o de ye awa i ka dɔn seko ni dɔnko o bɛ se ka développement cogo min Umu Sangare Ala ne yɛrɛ mago bɛ Umu na o ka mun f'a ye n mago de b'a la a ye Umu to yen a ka lafiya cɛ ne min mago b'a la ne man t'a fɔ e de bɛ n'i ta fɔ fɔlɔ a to n ka n ta fɔlɔ ça c'est juguya dɛ
ah ani mo bala ta fi wa kene kai bai ta fi wa la festival ibe unyi wala yere ki yere ka pashe boy ki ka sigi yoro nyina boy ki ka ko be nyina bo gawsu bi taw kana ya alla ben bawi ko li kelawi kana ko nya ako mbi nyere ko imbela dilen ko yere nyina tan yere ci yoro ako suflana o tambe ka kerengere ka di mamima o de Ali Farka Touré wallahi Ali Farka Touré ala kanyala bele taliga bele do minu e donglida askay nanzara club le ran nyama ne kaye kila maka nere ma Ali Farka ka dongli kilen doron fo mbi kema fla dima kilen aka dongli kilen ko di kilen doron fo e korobol ko lawa ay korobol taw na bi ko ala Ali Farka fana be dongli la kam nan tume wallahi yebani ala yer koy ma wa yera dunya jari juru baba dio sede wallahi yebani arme diogo sede wallahi yebani ne juru we me diogo sede wallahi yebani ala yer koy ma wa yera dunya jari e ko chugudi atete bani nga ba flata rakito ne mana ne ma flata diko kon te kono di e kon ba ali kalo kale ngen nan sigan ko wallahi ala Ali Farka Ali Farka bele wanya bala nyama dem fana biga baracha mangesa ndo baro bega ke musangare ni ndo inta fi wa kene kan ka ta ka nyeshi Ali Farka Touré awai ka do abela ko don chugombi ka o mashi ba ta karandi Ali Farka Touré ako kuma na sambi don mene ko bi fi wa ni ala sonama awai ka do program na fen jaman be minun goni bi ke kene ngonna min bike sababu ye ka yoro yere la kodon ka jamana yirwa ka jamana kono denw ka nyeta ko sabati ma fiwa le 3 du 3 au 5 yanfurila ani alaka je alaka ni sababu aja mutere ni aka fasiri indicateur de renouveau o ka bidon boli bunya bala mar ma ganya ma bunya ajaranye bamana ko singana fiambo bo ko musurugu ka kanse ko ja antita sugu kono kana wallahi Ibrahim Tungara ay fe ya ko bravo maiga wallahi international ibu fe Ali Farka koni Ali Farka no ye belebele ye jamana ngona ay duru la kuma ye Malik na wolo jien fambere jien fambe wa be min fie ko ere be nyana saw mume mbura muso ba kan na medi ko disque d'or ba do mamin doa Z ibe Z doa nga Z do Madame Salia ka belebele Z mara Madame Salia Touré afurmuso minja awai do Z watara mbafu ka wali nyimando ko ne kwa mako awatara ya mukai anya do amado ndogo minja awai do ajamukai abala me kosobe wa jamukai ngatai Z bifu ka wali nyimando ka nyere dogo kefu bele no Mohamed Salia Touré Malik Kadir Bawdedu minu ya kala ka do na kari ndogo Mohamed Salia ukafu wali nyimando ko ko ka Touré alibi ko alaka demeke duma unchama bi ko ni ala soro binali ni ala kaje o ma gawsu ambifu ki wali mando keta sanga ni wati ki kita ameta kana ote gawsu keta gason de fer nga fuli bawi ko na okuti ni ya menyama ko mo de bula de strategala minye benni kilinya on be ala de halibi anyire damaw ni nyuanche nura FM ala kabbe ani kilinya ka sinzi ani nyuanche nyogon fomuya ala ko latima ani nyuanche o strategala ka gawsu fu ka ni chesri jara son jara ka fu ka ni bara wakar trore beti yere fana ki fu minye awai ka do brama trore jo beren mamu ka wara modi al no ya soro bisa mamu ka wara bisa ka ni sonja sabu hakli soro la wallahi hakli soro la koy note wati muna akili juru nga dogon mamu funi ya farama abe minum be baga nu faga ni fe na abu wele chugodi de baga fako kuma jmene biya aisha ube wele chugodi wa yo de do ube busho ube munelo be kede way kananda du malare Musa Sissoko bana ba jeli ke kur amarin daw amba fu ka wali nyumando ka ni bara no na nya Musa fu ambe fuli ani tonni amba shele ka la se min ye Modibo Jara ni ali ko fo ibe kompol ko fo ni ya away ka do 12e arrondissement Modibo be fu ka wali nyumando sanga ani wati ko ne ko OPJ
OPJ. Ni ko OPJ ka ban. A ye taa 12e arrondissement na be. OPJ. A lafiyalen be. Siga t'a la. Jamanjan. Wa ka kuma man ca. Wa compoli a ka sɔrɔ ko nya o tɛ dɛ. Moribo ye policier min ye. Policier sakado de don. Kosɛbɛ. A tɛmɛna bɛɛ fɛ yan'a ka na compoli in na. Wa ɲɛma mena mun fi ɲɛna n'OPJ n'a donna bureau kɔnɔ. Sɔgɔmada fɛ 6 heures daraka bɛ dun yen. Walayi fɛn bɛɛ de be yen. Fo ka taa. Fo hiri. Fo denw m'a fɔ papa ko a kɛra baara ye. I k'a lɔn ja. OPJ bɛ fo k'a ni baara. Kosɛbɛ. O kuma dɔgɔ. Babu taa n'a ye télé la. An ka yan bila. Ɲɛma Kulukoro info ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye. Mun ye fasiri kɛbaa ye o ye Modibo El Fofana. Modibo. Ɲɛma ko ni wulikajɔ n'o ma kɛ. Cɛsiri n'o ma kɛ. Forêt classée mun n'o filɛ nin ye tiɲɛ ale bɛ Kulukoro mara o fɛ. A ko nin ye jagokɛlaba dɔ ye opérateur économique disi belebele dɔ don. Ɲɛma k'e ko hectare 200 ɲɔgɔnna. A tɛ fɛ ko o jarabaso ka bɔ mun ye tiɲɛ ale Kulukoro lamini na. O forêt classée kɔnɔ wa. A kɛra baara ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye commune urbaine de Kulukoro. Siga t'a la yɔrɔ kofɔlen mun n'o bɛ kofɔla nin ye a bɛ tiɲɛ kofɔ. Ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye forêt de classée dɔ de bɛ mun ye tiɲɛ. Nin jagokɛlaba in ko siga t'a la ko a bɛ wuli ka jɔ de la. Hectare 200 ko o ka bɔ forêt classée in na. Ɲɛma ko ale kɔni ko a bɔ o san. O de kun kɔnɔna la jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma association des riverains de la forêt classée. Ɲɛma o ye kulekan ani k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na komi bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko Kulukoro ye dugu ye. Dugu mun n'a ni Bamakɔ donnen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. O de kun kɔnɔna la mun ye jagokɛlabaw ye n'o bɛ opérateur économique kofɔ. Ɲɛma u kɛlen bɛ k'u kunda mun ye Kulukoro a kɛrɛfɛ dugu caman kan. O de kun kɔnɔna la siga t'a la ko forêt classée mun n'o bɛ Kulukoro. Kɛrɛnkɛrɛnnen n'an k'a ma ko tiɲɛ. Nin jagokɛlaba in ani ka taa fara mun ye maire dɔw kan ani dugutigi k'u bɛ fɛ ka hectare 200 ɲɔgɔnna. Ɲɛma ko o sɔrɔmada. Sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko alamisa don n'o bɛnna février kalo tile 16 tɛmɛnen ma ko mun ye tiɲɛ dugutigi k'ale kɔni ye délégation belebele dɔ o bisimila. Délégation belebele mun n'o bɛ tali kɛ opérateur économique dɔ ka ciden don. O ye ciden bila ka taa dugutigilakaw fɛ yen walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ cogo min na. Ni hectare 200 min na a bɛ ko fɔlɔ ta dugutigi bɛ se ka a da ale ma cogo min na. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ a bila ka taa dugutigi bila baara mun na o tɛ dugutigi ka baara kɛta ye. Ko o baara kan ka bɔ fo mun ye jamana marabagaw conseil des ministres de bɛ sigi. Ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ a bɛ bɔrɔtɔ tan ko conseil des ministres de kɛnɛ kan ko bɛn bɛ kɛ a kan. Sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye kibaruya k'o sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko mun ye dugutigi ale n'a jɛɲɔgɔn dɔw ko e k'u tɛ mun ye opérateur économique nɔfɛ wa. O sabu kɛ u bɛ fɛ ka yɔrɔ in ka a tunumada walasa u bɛ se k'u bolo k'a sɛbɛkɔrɔ nɛɛmu cogo min na. O sabu kɛ waati ko o ka gɛlɛn. Sɛbɛnnikɛla ko mun ye dugutigi ye a ye bataki ci ka taa di Kulukoro maire ma n'o bɛ Bakɔrɔba Kane kofɔ. Bakɔrɔba Kane kɔni ye muruti fadini k'o bolo da. K'a yira k'a fɔ ko dugutigi filɛ ka nin sɛbɛnfura mun ni k'a bila tan ka na k'a yira k'a fɔ ko nin jagokɛlaba in bɛna nin hectare 200 ani kɔ k'o san ko an k'an bolonɔ k'o bila o la ko ne monsieur le maire ne tɛna an bolonɔ bila la bi wa an tɛna an bolonɔ bila la sini o sabu kɛ nin ye fɛn mun ye ko nin tɛ anw ka hakɛ o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na komi bi maa minnu faralen don ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ nin hectare 200 k'a bɔrɔtɔ k'a di mun ye opérateur économique ba in ma ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ a maaw dɔw la conseil villageois b'u la dugutigi ka kankɔrɔsigiw b'u la maire dɔw b'u la ɲɛma ani ka taa fara mun ye maa wɔɔrɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko a dogolen tɛ maa si la hakili lajiginna i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye agence immobilière dɔ tun bɛ waati tɛmɛnenw na muso dɔ tun b'o ɲɛma n'o bɛ Binta Jane kofɔ Binta Jane Semeka ɲɛma a dogolen tɛ maa si la ale tun ye wulikajɔ k'o kɛ dugu kuturu bɛɛ lajɛlen k'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a b'a minɛ u la y'an bɛ don min na komi bi Binta Jane Semeka ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ musow ka kaso bon mun n'o bɛ bolikaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ kɔni ka kɛ joona o sabu kɛ nin opérateur économique ba in a kɔni bɛ fɛ ka hectare 200 ani kɔ forêt classée la ɲɛma ko k'u d'a ma. Ayiwa nafani filɛ nin Ala k'a ni sababa an y'a bɔ Kulukoro info kɔnɔ Modibo El Fofana ale sɛbɛnnikɛla ye. Modibo El Fofana awa i k'a dɔn dɔgɔnin ale ko fɔ Modibo ye awa i k'a dɔn kunnafonidila minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ web TV ni awa i k'a dɔn a fɛnmisɛnnin caman Modibo ye o ɲɛma ye Modibo ye Kulukoro ka den Modibo ye kunnafonidila jolen ye o tuma Modibo an b'a fo k'a Fofana ko président ma k'a ni ɲankuma k'a ni fama nɔgɔ waati ale nana ni jɔ